ne bɛ kɛ ɲini sisan aw fɛ yen nɔ o ma a bɛ fɔ a yɛrɛ ko n'a ye cɛ sɔrɔ dɔrɔn k'a ka to k'u bugɔ sisan e b'o kuma in kɔrɔ walayi bila n'a fɔra aw dimina a bɛ ne bugɔ a kɔntana dɔrɔn a bɛ ne bugɔ i n'a fɔ a fɔra maa min ɲɛna ko n'i cɛ bugɔ dɔrɔn k'i bɛ kɛ fɛn ye ne t'a dɔn ni aw ka furu bɛɛ bɛ kɛ tan cogo la dɔrɔn bila aw tɛ cɛ sɔrɔ maaw furu cogo aw bɛ bugɔli da ne kan walayi bila n'aw ka baramɔgɔ m'a fɔ aw ɲɛna k'aw ka cɛ bugɔ aw tɛ se ka nin ɲɛ ne la a bɛɛ n'ala cɛ ko fali wurunin diɲɛ don o don a bɛ ne kan ka ne baro i n'a fɔ ale de ye ne wolo bila ni y'a da la sini ni t'a bɔ a la walayi bilayi talayi aw bɛ ne baro hali i ɲɛ tɛ ne kankolo bɛɛ wɔri ala ni aw ka bugɔli y'a sɛbɛn wa yanni se ka taa kɛnɛ ma dɛ n'i taara kɛnɛ ma dɔrɔn a b'i faga da sisan ta b'a ni kolonkala ni muru de Tima, ini kan cewek baru lah deh. Doni, ini ibana o, kau tahu mana oleh awak cibe. mana an so a fara yana ko cɛbɔgɔ de sama la ni cɛbɔgɔ dɔrɔn k'i cɛ tɛ k'i ka lajɛ e ye b'i tigɛ i cɛ ka ka baro i b'a fɔ ko mɔgɔ min tɛ dumuni ɲɛ foyi foyi awa i fana sa olu kɔnɔ sugu ninnu i ma ninnu i somɔgɔw la fiyewu Tima wallahi an masaw ayi awa i dabila an masaw tɛ nin kɛ fiyewu sabali ne bɛ bugɔ kuma min fɔ yan nɔ sisan nɔ ni an wana ne olu ye kelen o ma i dɛmɛ bɛ kalabanciya fana na sabali e y'a fɔ Tima yɛrɛ ko ne bɛ bugɔ ayi kini kale sa ne bɛ bolo la kulonkɛ min de kɛ fɛ cɛ ni muso kɔni fɔ o kɛ ɲɔgɔn fɛ sa ale t'o de dɔn ne ta ma bɛɛ la parce que ne ye ma lɔ ala Tima i kun k'i jɔ an ka DG min sa ala sabali an ka so kɔnɔ k'i kulo e m'a mɛn wuli an ka taa so kɔnɔ k'i kulo minɛ e fana y'a kɛ min k'a bɛ